Me bela jele foka bela jele walinyuma don ni la dala sigi mi metalike tene kana bla fo jumala ameski ni kene kelen kan ni gafo ye a konoko ni osibena kalimu karamogo fokata se dabaji karamogo ma olu mana no mimla obeke nazarakana on besroka ata mi ka seka duna ye anka to dunkan bamankan teni na yasa kuna funi o kana ke mashi dengile ngelai politique kuma soro kuma alamadiya kuma fokata se dine kuma ma olu de be sebe wa nazarak kala seben gelaw fe on be soro ka olu ta ka se ka olu yelema an ka bamankan jelina anya fo bi mi ye gafe saba o koni o bambulu ambalaje konoko mi no olu ye kuma bayi on yere fe ka se ka olu da malidu yere klo kan tuka mina ani yele vision kanumba fleba akilingilin bela jelin klo kan kai ame jeli ame ama fo ni watina ka se ka aywa Pierre Sirbe ka se ka lere fene fo ni watina fo sikasu ani kanumba akilingilina bela jeli anya fo antina ni ko blaka daga green kono mi ye so de bamako ale koni kera andakurunya flo ye so de bamako wula be boko baduru keme kononton ani mukwa ani kononton bi ibaye ka fo angata be mina alisa o maban folo mi meta like geleya mina be fo bambachi kelere la be wati mina mali yere koni o bana fo kata se minye mali dafe jemono Burkina Niger bi ambe wati mina eko bambachi wale amasi abe fo yoro mi mako golfu de Guinée wa olu jamana koni olu de kana mini la sisano laini yere koni ye minye biame wati mina Ghana jamana nyemo olu koni ye aywa fere tige fere mi ni akera sigi mi na kera ka ben nouveau murkolo kletan ani wulumbla rema wa ni kenen kan jamana wulumbla o de koni kumenno ibado ka fo jamana nunu chela mali yere ku ye jamana wulele ndoy Benin Burkina Faso Côte d'Ivoire Ghana Togo fokatasi inakumi anya foto kamna Mali Niger ulu bela jelen kume ni nyogonye na mi na kera Ghana yere koni faba yere koni konnala nabe fo mi yere ma koni akara ibai ka bi ame wati mina yere ka fo ni nyogonye yere koni metalike jamana munu ni olu yere koni ka dancho olu be nyogona yasa farabesika ke nyogon ka tuga mina ka tege di nyogoma ke mimato bambachi wale obeseka kele tuga mina kabo no ye farafina jamana nunu akelingilin bela jelinka anya fo bi ame wati mina golfu de Guinée olu yere koni kana milila kaba ewa bambachi wale yere koni fe kabini sa 2017 ngania do la sera mi ye Ghana jamana yere koni fe ni abeta like kaseka fero tike lakana olu be seka sabati tuga mina ani kuna foni olu be seka soro tuga mina ni jamana ko fole nunu yere koni fe mimba to bambachi wale yere koni be seka kele tuga mina bi ame wati mina bambachi wale anga fo ka anogo yere koni be bwala akoni warala ate Mali yere koni drona bile fo kata se Burkina ma nga ibaye bi ameta yoro mina atemera dancho yere koni bela jelenga fo kati yere soro golfu de Guinée yere la mi ye Ghana ministry mi ga bara ben be lakana ma Albert Kan dapa ale yere koni ga foli yere koni kerani ako biame wati mina bambachu usigitugo ayelemara utabulu oro koni ofene yelemara aywa namanya abo tugala sigikanga ko ulu yere fenefe mimato ube ferere koni tike aywa sigi mi fleni na kera u ministry demo fe ministry demo ni oro koni la selimina bola aywa ibai ka fo ni obe talike sigi bala sigi mi ni akanga laben ka benishini no ye tarata duya yere koni konne ibai ka fo o sigi ale koni chebe wara jamana chamai anai a ministru fokata se a gouvernement chama yere koni ma nga sigi yere koni fonla anya fo abe wara na wara la abe fo mi mako Union Européenne no yi nanzaro ka kliya tonyi aywa ale koni bina i yere soro kenen yere koni ka fokata se Grande Bretagne ma olu be ye kene kelen ale koni la nga mi metalike farafina klebian fa veton olu ka kliya ton mi yere koni febe na be fo mi mako CEDEAO eko kenen abina daile ninge CEDEAO yere koni fene ako ni nyogonye koni abina ke wati mi
min na krenkrela ibai ka fo minye ministre wa le ka keleche mu yere koni bia no olu nana yasa basigi be se na to amina malila wa kelingili olu koni mi ka yira ka fo ko olu buka kosonu ka kasaw bela yenche ni kata ukaso wa bi ame wati mina kabo malila wa minye burkina kata burkina fo kata si mi kabo malila fo kata si burkina ma wa ibai bi fo kata si Niger ma ba ma ci wole re koni akoni aseleme fo kata si fo kata si Ghana aywa mime talike aywa Togo ani Côte d'Ivoire jamana ma akeleme ka minye aywa dankarike ni jamana nunu re koni abeninga do ni jamana nunu bela jelinka be biame wati mina krenkreniala abe fo jekulu mumako État islamique fo kata si minye Al-Qaeda ma aywa nu olu keleme ka toro jugu kaseka osigi chenchenka jamana re koni bela jelinka bari kadaka ukatani gasigi aywa abika wolo minye fagali jugu ni bingali jugu kanyesi aywa farafina chenchenka jamana ama fote olu yere koni bela jelema o de kera sigi yere koni layini yasa ukaseka fara nyonga ka ferebo fere mi bato bambachi wale da meseka kari alatuka mina fasiri asebena Umar Onguiba fe anka bo soir de mako yere koni konnala alisa ameto soir de mako konnala iba ka fo ko chemi na tola fle na ye folike mashi kana lamine nin chere ma folike dun besigile na toni tai o kama amma ye bi mali okoldun olu ye tabale dunu ka goshi kokura tuguni ya fo mime talike wati temeluna wa olu yere koni kunyu ka wulika joke yasa jamana nyemo olu kaseka olu lamentuga mina gabi ambe wati mina fereni dabali okoni o matike jamana nyemo fe 120 heures no bejo duru ka damne bitene fo kata bla jumala aywa ibaye ka fo kalandun aywa ukoni nyo o sebene banamini ministre de koni nyekoro na be feretike ka feretike wa na ere koni tese ko niyo olutali ka fo ka boala novembre kalo kletan wati ibaye ka fo ukoni yo ukabara nunu damne nu obetalike aywa kalamblo yore koni na aywa bari kadaka la yini yeminyo ore koni teka sabati krenkene ala sanfe kalaso kuma ere koni be ni ode folo anya fo bi ambe wati mina ewa olu koni ye minye laje chama kaseka oke ministry anini abara nyogo ere koni ye wa mimetalike ukwa la yinuna yasa olu beseka ewa la dynama tuga mina ga bi ambe wati mina ibaye ka fo nyini femwa anikeli ode koni be no ye shifina kaula walma krenkene ala kalandun yere koni na obeta like mina aywa ukoni ye benga munu ta oni gouvernement re koni ni nyonche eko gouvernement re ma dese ka benga kaseka olu yere koni waliya wa aywa odi waliya baliya na ke sababu ye minya to olu yere koni ye minye kalambla seme aywa ko yere koni do mali fanta ani nani bella jelena wa kalanso akelengele menna bella jele chamanche kalanso fokata se sanfe kalanso aleni duguma kalanso yere koni ma odoyemwe nyamanto ndobe koko cheka bo olu dala minye uga kalanso ye kaseka yele yere koni fene beke no anfi kaseka okoni ka aleglan ka ake aywa yoro mi ni kalanu yere koni be se kata kalan yere koni ke lafia la toga mi na fokata bo mi fokata fara uka warko kuma munu yere koni be ni no aywa mi metalike kalanso nunu laben togola ani kaseka yoro laben aywa yoro mi no olu be se ka ke sababu ye kalande munu ye baki soro san 2022 olu yere koni fene be se ka uka kala yere koni ndam ne toga mina ga ni tara san fe kalanso nunu fene la ibina yi ka fo mado yere koni kilime ka yenku sigoro yi kasoro sharia dingile atu bolo mi yoro mundu no olu ye kalanso nire koni tay o kama kalande nunu fene koni ya la yini jamana nyemo fe uka fereke kaseka olu la ulu tuga mina kabwe aywa mi metalike connection ko la niko kala iko nyeyini o kama nyeyini ni sira doye jume o connection ko o mi no tiga soro aywa kalando ngo ko olu fene no o masoro be kala kaseka abla me wati mina aywa ali fere nyuma ibaye ka fo jamana nyemo o deseleme ka olu ro tige yasa o beseka ben ko la tuga mina ali mi metalike uka carte de transport la kabni wati mina o fere nun koni tigera fo bi iba yi gelea chama o de dona kalandin re koni chama ka nga ibina yi ame wati mina o ya ira ka fo ali kalambolo mi be duma bi an be jamana min kono ani an mogo be kalam mina eko olu yere koni danfara bade koni bu oni nyogonche nenu be kara waliya yi demison shifina ko u koni ya ira ka fo na manya abeni tugala aywa ni jamana ka shinesigo olu ye
nga o jamana kili o b'a fɛ ka ɲinɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ e ko a ma se ten sa olu yɛrɛ kɔni k'u ka siniɲɛsigi ta u tɛgɛ fila la o kama u ye tabale gosi kalanso a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na min ye denmisɛn fitininw ye k'a daminɛ prémandé fondamental la fo ka taa bila min ye sanfɛ kalansow ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka to i ka so tile 5 wa n'u ma bɛn a la ayiwa ko a dɔ kɔni u bɛ dɔ wɛrɛ da don tuguni nka ani laɲini dɔw fɛnɛ ye jumɛn o de ye ka se ka kalanden minnu bɛ yen n'o olu yi bɛ INSP la ni olu tilala yaasa ka se ka olu kɛ cɛmancɛ karamɔgɔ ye cogoya min na ayiwa ko k'o kɛ diyagoya de fɛnɛ ye min tilala dɔrɔn ka se ka o don min ye baara la o ka bɔ yen n'i taara duguma kalanso ninnu na kilasi kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i bɛ se ka taa sɔrɔ kuma dɔ la hali maa 150 i bɛ to olu sɔrɔ kilasi kelen kɔnɔ ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaba ye minnu ni ayiwa ekɔliden ninnu yɛrɛ kɔni ye nin fɔ yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ o la cogoya min na n'i taara an ka cɛmancɛ kalanso ninnu yɛrɛ kɔni na ayiwa ko programme foyi tɛ yen nɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye kalanden minnu bɛ yen ni gɛlɛya dɔɔni b'o olu la yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ olu ni kalanden tɔw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka min ye niveau kelen ka se ka o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na ayiwa u y'a yira k'a fɔ halisa bi an bɛ waati min na kalanden minnu n'o olu bɛ bɔ duguma kalanso fo ka se sanfɛ kalanso ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ ayiwa programme foyi tɛ yen nɔ programme min bɛna kɛ sababu ye ka se ka taa sira yɛrɛ o ɲuman ka se ka o don olu yɛrɛ kɔni kɔrɔ ninnu bɛɛ de kɛra min ye gɛlɛya ye ayiwa ni caman sifinnaka ninnu walima kalanden ninnu ye ni fara ɲɔgɔn kan ayiwa k'o kɛ laɲiniba ye k'a da minisiri yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ nka kabini da don min na taama bɔ sisi yɛrɛ kɔni ma minɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni kalanden ninnu yɛrɛ kɔni dimina o dimini min kɛra mun kɛ u ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka wele bila kalanden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔkun kelen ko bɛɛ lajɛlen ka to so yanni fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la ko ni fɛɛrɛ yɛrɛ ma sɔrɔ a la ayiwa k'u b'a da don ko kura ye tuguni fasiri a sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ k'a sama ka bɔ min ye Soir de Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ Soir de Bamako la an bɛ taa Inter de Bamako ayiwa gɛlɛya halisa an k'a fɔ ka se ka a maana yɛrɛ kɔni bɔ Asimi Goyita bi an bɛ waati min na ko maliden caman kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa a kɔni bɛ nanzarakan na u b'a fɔ cogoya min na entre marteau et l'enclume a ka bɔ baara min ni a b'a la n'o ye jamana ɲɛmaaya ye a k'a bila walima a ka kalafili ka se ka olu yɛrɛ kɔni labɛn ayiwa min bɛ tali kɛ Mali ayiwa dɔɔnikɛlaba maa hakili juru caninenba ni o bɛ tali kɛ Amadu Ampateba ala ka ɲinɛ a la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a ko i b'a ye fanga yɛrɛ kɔni bɛ i na ko min dɔlɔbara de ayiwa a minko fɔlɔ i na nisɔndiya ayiwa a minko filanan i bɛ kɛ i na ko min sagadenni nka sabanan n'o kɔni sera ayiwa ko e de bɛ kɛ i b'a fɔ min ye warabakɔrɔ yɛrɛ de koyi ayiwa i b'a ye k'a fɔ e de bɛ kɛ i na ko min warabakɔrɔ ayiwa o warabakɔrɔ min b'a fɔ n'i ye kungo kɔnɔna ta k'a lajɛ ale tɛ sɔsɔ ayiwa a dala tɛ minɛ wa n'a ko k'a bila cogoya min na ayiwa ko a bɛ kɛ o cogoya kelen de ko nka i bɛna bɔ o la tuguni fɛnɛ a n'a kɔrɔla a bɛ kɛ fɛn jumɛn ye a bɛ kɛ yɛlɛko fɛn ye fanga k'a bɛ taa nin taabolo ninnu de kɔni kan i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa e ko jamana ɲɛmaaw olu ma tɛmɛ nin sira ninnu a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ wa bi jamana ɲɛmaa n'i y'a jateminɛ Asimu Goyita a bɛ mun ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔw bɛ yen olu ko k'a ka to yen wa maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni dalen b'a la halisa nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ko olu t'a ko tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ la bilen a ka taa a ka fanga bila ka fanga di ayiwa min ye maaw ma minnu ni olu bɛ se ka jamana in k'a bɔ bolo la a yira k'a fɔ Asimu Goyita bi an bɛ waati min na n'i ye Sous l'orage Seydou Badian ale yɛrɛ fɛnɛ ka sɛbɛn ta a b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko ni jamana yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa ni fara ɲɔgɔn kan ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni donna a la bi jamana ɲɛmaaw ni aw kɔni n'aw filila bi a bɛ tila k'a fɔ tuguni k'i sigi k'i man kun ka sɔrɔ e ma fɛn fɔ ayiwa ko kɔni a bɛ fugariya ko fɔ o kama bi an bɛ waati min na colonel Asimi Goyita ni ale ye jamana ɲɛmaa ye ayiwa wele yɛrɛ kɔni dara a ma bi an bɛ waati min na n'i ye nin cɛba maa hakili juru caninen n'i y'u ka kumaw lajɛ a bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnnikɛla ye seko ni dɔnko ayiwa o dɔnba ŋanaw yɛrɛ kɔni don anw ka jamana kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ jamana in a bɛɛ lajɛlen ma bonya ani waleɲumandɔn o kɛr'u ye diɲɛ jamana caman yɛrɛ kɔni kɔnɔ bi an bɛ waati min na ayiwa a ko bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmaa Asimu Goyita fasiri sɛbɛnbako
kote e kɔni ye kalikan ta don min na a bɛ fɔ k'i bɛ serment prêter ayiwa min ye ka se ka malidenw yɛlɛma ka se ka o don jamana fanta ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni na k'i ye min ye ayiwa kalikan ta kalikan min ni o ye ka se ka hɛrɛ ka a baden ka shuru jamanadenw ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan k'i ye layidu ta jamanadenw olu fɛnɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ maracogo min yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ n'o o tɛ an taabolo ye ni an danbe a tɛ sɔrɔ o kɔnɔ k'e kɔni e bɛna o de kɔni ko o yɛlɛma nka bi i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko o yɛlɛma e ko a ma kɛ jamanadenw yɛrɛ kɔni kɔ de kan wa n'i y'a jateminɛ n'i donna gouvernement kɔnɔ ayiwa minisiri min ye fo ka taa se min ye wasabulon kɔnɔna yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bi olu bɛ lafiya la olu ka kow ka wusa nka n'i nana dugu ma maliden min bɛ yen nɔ o tɛ ka se ka 100 ayiwa walima ka 200 yɛrɛ kɔni sɔrɔ a yɛrɛ ye fo ka taa se a da la dumuni ayiwa o gɛlɛyaba o yɛrɛ de kɔni bɛ malidenw yɛrɛ kɔni kan ko yalima ko k'i hakili lajigi waati tɛmɛlenw na a fɔra ko ka cɛmancɛla fanga ka se ka a dalakile ayiwa e ko an ma se o waati de dɔ fɛnɛ ma tuguni wa ayiwa min bɛ tali kɛ ka se ka cɛmancɛla fanga k'a dalakile o dɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye min bɛ tali kɛ ayiwa minisiri minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ t'i jɔ fɔ 28 ɲɔgɔnna si la ayiwa o de kɛra sababu ye bari ka d'a kan laɲini kun ye ko ka se ka cɛmancɛla fanga dalakile o de kama ayiwa gouvernement kura min sigira ni a ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni tun bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga bolo minisiri 28 nka a ma mɛn minisiri caman olu yɛrɛ kɔni cɛra olu y'u dan yɛrɛ kɔni yira o bɛ cɛla i na komi o bɛ muso yɛrɛ kɔni na minnu ni olu kan ka baara min kɔni kɛ ayiwa u dɛsɛra kɔni u ka kɛtaw yɛrɛ kɔni na a tɔ yɛrɛ kɔni kɛra tan kɛrɛ kan ye walima taa kɛrɛfɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ o fɛnɛ bɛɛ ka bɔ yen min fɛnɛ bɛna ye gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye ka se ka minisiriw k'olu kɛ nagakɔrɔla mɔgɔw yɛrɛ kɔni dɔ lajɛlen nka an bɛ waati min na ayiwa yɛlɛma foyi o kɔni o ma sabati o ma ye malidenw yɛrɛ kɔni fan dɔ la olu yɛrɛ kɔni fɛ nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko kura min yɛrɛ kɔni fɛnɛ n'o o bɛ ka ye o de ye maa minnu farala min ye fangakɔrɔ kan Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ka se ka u ka fanga yɛrɛ kɔni dafiri cogoya min na ayiwa ka an ɲɛ b'a la o maa kelenw olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka na tuguni ayiwa e ko nin tɛ gɛlɛya wɛrɛ nun dontɔla ye tuguni wa nka Fajiri sɛbɛnma b'a fɔ e ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ale ka bana kun kan ka kɛ min ye taasira ye ayiwa ni ɲɛma ninnu yɛrɛ kɔni bolo ayiwa yaasa ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ min ye baara minnu kɛra n'o o bɛ tali kɛ lakana ale ni ko wɛrɛw bɛɛ lajɛlen na ani malidenw ka laɲini ayiwa yaasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni lanisɔndiya cogoya min na waasa ka se ka ayiwa sewa k'o di malidenw yɛrɛ kɔni ma cogoya min na nka n'i nana jateminɛ bi an bɛ waati min na jamana a ɲɛmaaya kɔni fan caman na o kalifa bɛ min bɛ tali kɛ kolonɛli 5 olu yɛrɛ kɔni bolo an bɛ bi waati min na nka malidenw e ko u m'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye caman yɛrɛ kɔni ka se ka o faamuya kunun i b'a ye maa caman olu yɛrɛ de tun bɛ ka dɛmɛ don bi n'o ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma nka bi olu yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ fanga yɛrɛ kɔni sinɛ ye munna bari ka d'a kan ayiwa kumakan mun kɔni fɔra tɛmɛlu na o kumakan ninnu caman yɛrɛ kɔni ma sabati o la o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni ɲini ka kɛ fanga yɛrɛ kɔni sinɛ ye bi an bɛ waati min na ko a dogolen tɛ maa si la nin ye tiɲɛni jɛ yɛrɛ ye malidenw yɛrɛ kɔni caman olu de wulila ayiwa minnu ni olu y'a laɲini Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita fɛ bari ka d'a kan fanga maracogo a ɲɛ bɔra a kɔnɔ ala ka ɲin'a la yaasa a bɛ se ka fanga yɛrɛ kɔni bila cogoya min na ayiwa o wulikajɔ ayiwa bari ka d'a kan basigibaliya o bɛ ka taa min ye lakana sira ye fo ka taa se da la dumuni o gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ kalanko ayiwa gɛrɛfujugu ni segin bɛ ka kow kan bi an bɛ waati min na ani baarakɛlaw olu yɛrɛ ka baarabilabaw halisa bi an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ an kɔni bɛ ka sigi o taasira kelen de kan nka fo k'a fɔ ka se ka a bɔ a la ayiwa kabini don min na kolonɛli 5 olu yɛrɛ kɔni nana nakan kɛra ka anw ye jamanadenw u kɔni ye wulikajɔ min kɛ ayiwa ka se ka na malidenw olu ka wele ka se ka o yɛrɛ de kɔni ko o dafa ayiwa i b'a ye k'a fɔ halisa malidenw yɛrɛ kɔni ye wele da ayiwa wele min ni olu kɔni nana yaasa ka se ka a dafa ka bɔ o la cɛmancɛla fanga ka se ka min ye ka a dalakile yaasa kalafiliw baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ san 2023 yɛrɛ la nka bi i bɛna ye halisa
alisa an bɛ waati min na jamanadenw yɛrɛ kɔni fan dɔ la e ko maaw yɛrɛ tɛ ɲini kana bɔ wa walima maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔra kaban n'i taara jamana kɔrɔyan fan fɛ olu y'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ basigi a bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ nka olu bɛ yɔrɔ min na o yɛrɛ kɔni basigi tɛ yen nɔ nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na e ko sifinnakaw olu yɛrɛ de kɔni t'a fɛ ka u ɲɛ don dɔn na wa bari ko jamana ɲɛmaa kɔni y'a fɔ ko ni ale dɛsɛra dɔrɔn ko o b'a yira k'a fɔ sifinnakaw olu yɛrɛ de kɔni olu dɛsɛra n'i y'a ta Mali jamana 100 o 100 60 sifinnakaw la olu bɛ t'i jɔ san 20 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la ayiwa mais an bɛ waati min na ko o jamanadenw o sifinnakaw caman bonya ani kɔrɔlen e ko a ma bɔ olu kɔnɔ wa olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛn o fɛn dɔn o ye nanzaraw ka taabolo n'u ka fɛɛrɛw ayiwa a n'u hakilinaw o de kɔni bɛ nin den ninnu la kɔni kunna bari ka d'a kan jamana yɛrɛ kɔni a kɛlen bɛ ɲinɛ ye o denmisɛn fitinin ninnu yɛrɛ kɔni kɔ bi Mali sifinnakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ bi ko i b'a dɔn k'a fɔ ni wulikajɔ kɔni kɛra malidenw ka fɛn o fɛn ɲini ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ mɛn ko nka malidenw yɛrɛ kɔni a janyara a surunyala u kɔni u ka laɲini ye mun ye ayiwa u yɛrɛ kɔni u b'o o yɛrɛ de kɔni sɔrɔ nka bi an bɛ waati min na e ko nin tɛ kangari gɛlɛn ye min ni a bɛ dala n'o ye maa minnu ni olu bɛ jamana mara yɛrɛ kɔni na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goita ni ale yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmaa fasiri sɛbɛnbaa ye Fanta Sise anw ye min bɔ Inter de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ Inter de Bamako la an bɛna le triomphe du Mali ale bɛna min bɛ tali kɛ Adama Jara di Ben le cerveau ni ale yɛrɛwolo debu sur les remparts ko bi a ye ɲininkali kɛ ayiwa mun de la nin farafarali o bɛ malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kati i b'a ye waati tɛmɛlen na sifinnakaw fo ka taa se kati maa caman yɛrɛ kɔni ma olu ye wulikajɔba kɛ wulikajɔ min n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Adama Jara di Ben le cerveau ka da a taabolo ni a ka wale kan ayiwa u y'a laɲini yɛrɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka min ye wasabulon kɔnɔna ye ka gɛn ka bɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔ an y'a fɔ katikaw maa caman de kɔni wulila u y'a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ o bɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni yɔrɔ la nka min bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le cerveau ayiwa bi an bɛ waati min na ko k'a dɔn k'a fɔ jamana jugu yɛrɛ de kɔni don ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛla fanga ayiwa o kɔni o jugu don nka u y'a ɲini fɛnɛ tuguni min ye ka se ka a gɛn cogoya min na ka bɔ wasabulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye u ka taama ninnu senfɛ kuma caman u kɔni u kun bɛ k'o de fɔ a bɛ fɔ min ma halte à la manipulation awɔ Ben la jeunesse de Kati a tout compris k'an y'a bɛɛ lajɛlen faamu n'o ye katikadenw ye ko Ben sans cerveau ayiwa u ko bi an bɛ waati min na ko Ben sans cerveau ko ale bɛ se ka fanga bila a bɔ cogoya min na wasabulon kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ Ben dégage o ye k'a gɛn ayiwa ninnu n'a ɲɔgɔnna su olu de kɛra kuma ye minnu ni olu tun bɛ ayiwa taamaden ninnu olu yɛrɛ kɔni bolo nka i b'a ye k'a fɔ maa caman yɛrɛ kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin ye faraɲɔgɔnkanw de wa ka kow ta k'a fara ɲɔgɔn kan ni a bɛ fɔ nkalonjugu k'olu fara ɲɔgɔn kan walima ka se ka Ben le cerveau ka se ka a tɔgɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛ cogoya min na walima tiɲɛ de don wa nin kɔni nin kɛra ɲininkali ye nka halisa a tɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nka yaasa ka se ka nin ɲininkali yɛrɛ kɔni jaabi u k'a ma waati tɛmɛlenw na Ben le cerveau a ka kumakan yera min ye diɲɛ dɔnniya sirakɛraw olu yɛrɛ kɔni fɛ bi o bɛ se ka kɛ sababu ye yaasa ka Ben ka se ka kɛ jamana yɛrɛ kɔni jugu ye wa ko o de kama olu yɛrɛ kɔni Ben le cerveau olu yɛrɛ kɔni b'a kɛlɛ taama in a kɔnɔna la katikaden a caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nka yanni ni taama yɛrɛ kɔni cɛ i b'a ye nin jɛkulu ni maa caman olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka Ben le cerveau ka se ka kɛlɛ cogoya min na ni o ye réseaux sociaux olu yɛrɛ sanfɛla ye diɲɛ dɔnniya sirakɛraw nka halisa ayiwa a ka ko mana kɛ cogo cogo Ben Jara Adama Ben Jara ayiwa kɔni an bɛ waati min na ka da a ka wulikajɔ ni a taabolo kan a kɔni sera ka bonyaba sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka jɛkulu n'o ye yɛrɛwolodebu sur les remparts bi an bɛ waati min na maa dɔ yɛrɛ ko e ko yɛrɛwolodebu sur les remparts olu de tɛ jamana yɛrɛ kɔni tulo ayiwa fan caman yɛrɛ kɔni fɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw ayiwa yɛrɛwolodebu sur les remparts a bɛ i na komi olu yɛrɛ kɔni ni jamana olu de bɛ ka jamana ɲɛmaaw olu de bɛ ka ayiwa file kelen ka se ka o fiyɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ bi
an bɛ waati min na a yira k'a fɔ ko dɛmɛ min bɛ tali kɛ ayiwa ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmɔgɔw ma ni o ye mouvement yɛrɛwolodebout sur les remparts o dɛmɛ o kɔni o bɛ yen nɔ bɛɛ n'a ka jɛkulu yɔrɔ la ka ɲɛsin jamana ma kuma fɔra nin fɔcogoya la ayiwa a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ taama yɛrɛ kɔni senfɛ ayiwa Ben le Cerveau ayiwa ale kɔni ye wele da an bɛ waati min na bari ka d'a kan nin taama in kɔfɛ a yɛrɛ fɛnɛ y'a laɲini a n'a ka cɛdenw ka se ka bɔ ayiwa u y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko waati de sera jamanadenw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ fɛn fɛn ma ko force du changement k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa an ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye ka se ka ayiwa an kan ka min bɔ bolo la o ye jɔn ye Mali an ka jamana ayiwa i y'a ye k'a fɔ Ben le Cerveau ko janfa jugu o de kɔni bɛ ka labɛn ka ɲɛsin Mali ma Mali kɔnɔ i n'a komi Mali yɛrɛ kɔni ko kan cogoya min na o kama ale bɛ wele bila a bɛ fɔ fɛn o fɛn ma ko force du changement n'o ye M5 RFP fo ka taa se Fisi Mali ale ni la vision Buye CDM fo ka taa se Korema yɛrɛ kɔni ma wa yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni sibirido ye n'o ye novembre kalo tile 19 ni o bɛ kɛ Kulukoro ayiwa a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na o kɔni u bɛna u miiri ka se ka fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka tigɛ ayiwa yaasa bi jamana yɛrɛ kɔni ale jɔlen bɛ se ka to cogoya min na yaasa a jugu olu minnu bɛ jamana kɔ kan ayiwa olu kɔni kana tila ka yɛlɛ anw na tuguni nka a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa révolution min ni a bɛ tali kɛ yɛlɛma sira la k'an ka o kɔkɔrɔmadonni ka se ka an fanga don o la halisa a y'a yira k'a fɔ bi anw kan ka kɛ maa ye maa minnu ni olu bɛ jɔ cɛmancɛla fɛnw a ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ni tɔɔrɔ ni gɛlɛya a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ waati min na jamana yɛrɛ kɔni sina fo ka taa se ayiwa jamana jugu yɛrɛ kɔni ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ min bɛ tali kɛ ayiwa waati a yira k'a fɔ waati min na ayiwa jamana yɛrɛ kɔni sinaw olu bɛ ka Ben le Cerveau ka se ka walima jamana minnu ka dɛmɛ bɛ transition yɛrɛ kɔni ma olu bɛ ka Ben le Cerveau ka se ka a ta i na komi jamana yɛrɛ kɔni jugu ayiwa bɛɛ nin b'a la k'a fɔ o waati kelen de la k'an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa yaasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni ka se ka a lakana cogoya min na ko anw kɔni ye Asimu an y'a lakana kunu ayiwa bi an bɛ se ka Asimu yɛrɛ ka lakana tuguni ka bɔ a la ko hali sini ni an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan ayiwa Asimu an bɛ se ka a lakana jamana kama fo ka taa se farafinna yɛrɛ kɔni kama a yira k'a fɔ cɛden minnu bɛ yen nɔ ni olu mago bɛ buruburu la olu de bɛ buruburu kuma ani o baro yɛrɛ kɔni kɛ nka olu yɛrɛ kɔni ta ye min ye bi an bɛ waati min na jamana fo ka se ka o bɔ bolola cogoya min na olu ka laɲini kɔni yɛrɛ olu ka laɲini de kɔni y'o ye nka ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la waati min na Ben le Cerveau ayiwa a kɔni bɛ kuma la min bɛ tali kɛ wasabulon o kɔni bidie ko fo ka taa se jamana ɲɛmaayaso ma ko ka nɔgɔ bɔ a la Ben a filila wa dɔw yɛrɛ ko a ye nkalon yɛrɛ kɔni tigɛ ka bɛn n'o wale ayiwa min kɛra o de ye ka se ka ayiwa wasadenw fo ka taa se wasabulon yɛrɛ kɔni ma ka se ka u bila u ka sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan fo waati tɛmɛlenw na kuma min na gɛlɛya tun bɛ yen nɔ ayiwa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jatekow ma ale ni wariko taasira o kɔni ye dɔ bɔ u ka budget la nka bi ayiwa o wari o de seginna u ma nin bɛ fɔ n'o ye Amadu Albert Mayiga ni ale yɛrɛ kɔni ye wasaden ye a ko ne nin kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ Ben le Cerveau ni katika dɔw ko Ben sans cerveau a kɔni a filila ko wa walima a ye nkalon tigɛ parce que a sɛbɛnna MJT fɛ ni anw ye min sama ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔna la ka bɔ triomphe du Mali kɔnɔna la i b'a fɔ an ka fasiri tɛmɛlenw na n'an bɛ wuli an bɛ min bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu ni u bɛ tali kɛ fɛn insolituw la ayiwa an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye nin ye sunkurun ye ni ale ye Mori von Rocha Mora san 37 Morisha a kɔni ye a ka gɛlɛya ka se ka o yira a ba la k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni mana taa dɔnkɛyɔrɔ la cɛ tɛ sɔn ale la min ye hali ka se ka dɔn yɛrɛ kɔni k'o kɛ ni ale ye ale kɔni ye muso gana kulukutu a t'a bolo so a t'a bolo kɛnɛma wa kulonkɛ yɔrɔ min na a bɛ taa yen fɛnɛ a yɛrɛ kɔni a tɛ fɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ yen musokɔrɔba o kamana yɛrɛ kɔni gannen sa ale ka fɛɛrɛw nana mun ye e ko an tɛ bebedenni n'a bɛ fɔ min ma ayiwa pupe ka se ka o dilan k'o di min ye Moriyo von Rocha ma o di a ma a kɔni a nisɔndiyara n'o o ye ka n'o laban yɛrɛ kɔni kɛ sa ayiwa musɛn ayiwa fo ka n'a kɛ jarabi jugu ye fo ka taa keleya ko o yɛrɛ kɔni b'o la maa tɛ gɛrɛ ale yɛrɛ kɔni ka kamalen na n'o o ye pupe ka b'o la
ka tɔ yɛrɛ kɔni kɛ sa furu yɛrɛ kɔni sirila ale ni pupe olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko ale kɔni bɛɛ lajɛlen mago bɛ ni cɛ nasuguya de la wa ni ye ale yɛrɛ kɔni ka cɛ ye cɛ min n'ale bɛ ka mun laɲini hali n'o y'a sɔrɔ a tɛ baara kɛ ayiwa a ka kuma man ca a b'ale bonya a b'a gasi sigi wa ko min ye hali sunkurun wɛrɛ tigɛli ye k'a to o fana yɛrɛ kɔni kɛ an kɔni t'a dɔn a ko bɛ cogoya min na ko donna nataw la ayiwa u ka bebe pupe n'o y'u yɛrɛ den ye ko e ko o tɛ makɔnɔli la ka na wa fa de wulila muso la wa walima a ko bɛ cogoya min na wa an kɔni ma dɔn nka an ye nin ta min kɛra Ameriki du Sud ayiwa o jamana yɛrɛ kɔni dɔ kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni de fana bɛ dansigi an ka bi n'o ye don kibaru yɛrɛ kɔni na ayiwa tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ka se ka olu jidi ja ninnu bɛ se ka cari cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ kunnafoni sɔrɔ ayiwa Maki Kan an b'a fo min bɛ tali kɛ Sabalikɛ Ture k'ale fo Siriki Ture k'a fɛnɛ fo ayiwa min ye ayiwa Adama Jalo ka fɛnɛ fo Awa Jara ka taa se Gawusu Kalusi ka fo min ye Dramane Drame an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Aja Ture ka fo Maimuna Traore Salifu Traore ayiwa Usman Kan k'ale yɛrɛ fɛnɛ fo le tiktoker an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ